kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma serusi la Maraka Fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka Fama ka journal Bambara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka Fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye alamisa ye septembre kalo tile 12 sanba 2019 kunnafoni labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila Maraka Fama fɛ. Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la arajo bɛn ale kumaso kɔnɔ 97 tɔmi 1 fiɲɛ suru ka bɔ Sugunikura Kuluju Nagakɔrɔla na kunnafoni bakurubaw filɛ. Kaye ani kati kɔfɛ bɛnkan dɔ bolonɔ bilara Tombouctou gouvernement u ka nɔbilama ministre saba ale ni faraɲɔgɔnkan kulu min n'olu ko Tombouctou bɛ k'a ka hakɛ de ɲini olu ni ɲɔgɔn cɛ. Kulu min bɛ n'an ko a ma association des femmes pour les actions de développement o tɛ musow ka faraɲɔgɔnkan jɛkulu ye mun ɲɛsin bɛ waleyaw ma minnu bɛ musow ka ɲɛtaa kofɔ wa u k'a ma bakuruba fɔla ko AFADEV ale de ye sigikakuma ka o ŋaniya siri k'o waleya komini saba kɔnɔna na komini 6nan 3nan ani fɔlɔ u kumana bogotigiw olu ka kɔnɔsɔrɔ joona o kɔlɔlɔw u ka lahalayaw a bolila o de kan maaw sen donna nin ko in na a bɛ funukɛninw kofɔ cɛ b'a la muso b'a la jamanadenw ka faraɲɔgɔnkan kulu ka nɔbilamaw fɔ ka taa se mairie ka nɔbilamaw ma bi dɔnbari kɔnɔna na an bɛna ɲɛfɔli k'aw ye. Secrétaire général UNTM Dakar Bamako Ferroviaire u ye laseli kɛ kunungo u ka lahalayaw kan dɔnbari la kumabɔ olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na aw ni ce Maraka Fama ka journal Bambara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sisan daani na Kaye ani Kati tɛmɛlen kɔ bɛnkan dɔ sɔrɔla gouvernement o ni kulu ni ɲɔgɔn cɛ minnu olu tun bɛ wulikajɔ la Tombouctou k'a fɔ ko Tombouctou bɛ ka hakɛ ɲini nin bɛnkan in kɛra u ni ministre saba bɔɲanko olu ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ kunnafonidi ministre so a bɛ u kofɔ fɔ ka taa se u n'a nɔna filama minnu ye taama kɛ ka taa Tombouctou o kɔnɔna na wulikajɔkɛla ninnu funukɛninw de don Tombouctoukaw fɛ yen n'u farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye n'u ko ma ko collectif ko Tombouctou bɛ ka hakɛ ɲini kunungo u ye nin bolonɔ bila sɛbɛn in kɛ a bɛ bɛnkan kofɔ u ni gouvernement ani ɲɔgɔn cɛ Yaya Sangare kunnafonidi ministre so a bɛ o kofɔ Zainab Diop ale ye sirako o ministre ye ani jamanadenw ka sigi ka kuma n'o ye dialogue social ye o ministre Umar Amadou Diko ale fɛnɛ tun bɛ yen bɛn kɛra min na o de ye k'a fɔ ko gouvernement ko gumakura leere ɲafunge k'olu siraw k'olu dilanni ko o bɛna dabɔ a mɛnna cogo o cogo novembre kalo tile 25 nata o bɛ bila ministre ɲɛma dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise k'o ka baara waleyataw a bɛ bila o minɛn de kɔnɔ lakanda o bɛ ji di Tombouctou o mara kɔnɔna na cogo min na o la sa Tombouctouka ninnu funukɛni ninnu u ye ɲɔngirili kɛ u ka wulikajɔw la. Faraɲɔgɔnkan kulu min bɛ n'an ko association des femmes pour les actions de développement AFADEV o ye musow ka faraɲɔgɔnkan kulu ye mun ɲɛsin bɛ waleyaw ma mun bɛ musow ka ɲɛtaa a bɛ u kofɔ u ye sigikakuma u y'o kɛnɛ sigi komini saba bɔɲanko kɔnɔna na olu mairiw kɔnɔ komini 6nan a bɛ u kofɔ komini 3nan ani komini fɔlɔ u kumana ko min kan o de ye bogotigiw ka kɔnɔsɔrɔ joona a bɛ o lahalayaw a bɛ o kofɔ nin kɛnɛ in kan funukɛninw tun bɛ musolaka b'a la cɛlaka b'a la jamanadenw ka faraɲɔgɔnkan kulu ka nɔbilamaw fɔ ka taa se mairiw ka nɔbilamaw olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na u ka fɔ la laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka kɛnɛ k'a ɲɛnamaya maaw ka kumaw ni ɲɔgɔn cɛ maaw k'u hakilinaw dayira ɲɔgɔn na nin komini ninnu kɔnɔna na komini 6 3nan ani fɔlɔ yaasa fɛn min ye ka dɔn ka fɔ an bɛ se ka taasiraw sɔrɔ cogo min na mun bɛ furafɔ nin na n'o ye bogotigiw ka kɔnɔsɔrɔ joona ye ni kɔlɔlɔ caman b'a la Sangare Umunba ale association des femmes pour les actions de développement AFADEV ale ye a ma ɲɛlɛke dɔ ye. Madame Diako Moutalo Moufawiyana Oredu, association des femmes pour les actions de développement. Ambe baraka muso fe kosebe. Nzena anye projet muso ambe ka baraka muso ni demsenu le fe. Demsenu kunkanko la parce que anya e ka fo demsenu tiere la. Motalo mu yere demseni ake chukwa do la sano ka akeka ta ka ambulo da. Bange bango de nodo wa demsenu de nodo wa société yere de nodo wa. Donc ambe ko de nyi ka nyedo. Ani bebe kuma dondoni ani demsenu
kuma na sisan ni décideur de bɛ ka kuma i n'a fɔ dugutigiw maire association des femmes jeunes musojɛkulu ani denmisɛnninjɛkulu pour que k'a lajɛ an n'u bɛ se ka hakili falen kɛ cogo min na u k'u hakilinataw fɔ an ye o la an fana mana dɛmɛbaga minnu sɔrɔ an b'o ɲɛ f'ulu ye u bɛ se k'an dɛmɛ ka sira dɔw fana yira an na parce que a ko tɛ Mali dɔrɔn na a bɛ jamana bɛɛ de la an bɛ CISP de la projet Hawa a projet tɔgɔ ye ko projet Hawa CISP a bɛ kɛ Mali la a bɛ kɛ Algérie. Yɔrɔ Ibrahima Jakite ale ye maa ɲɛyɛlɛkɛ ye u bɛ mun hakilina ɲininkali kɛ u ka baaraw waleyatɔ n'u ko ma consultant nanzarakan na association in tɔgɔ la kalanfa don. An ye information minnu sɔrɔ ani jeunes ka baara kɔfɛ n'o ye père éducateur ka formation bannen kɔ n'o ye mariage précoce débat kɛlen kɔ ni denmisɛnnin fitininw ye n'o ye denmisɛnnin fitininw ka ko sɛgɛsɛgɛli ye ka taa yɛrɛmakaran ni dondala ɲuman u yɛrɛ ni bangebaaw ka dɛmɛ kɔnɔ an ni leaderw de bɛ réunion na wula in na an y'o résultats de bɔ ka bin bi na an bɛ se ka mun de kɛ ka denmisɛnninw dɛmɛ gɛlɛya kelen bɛ yen n'an sinsin o ka furu joona ye furu an b'a fɔ ye toujours diinɛ b'a kɔnɔ danbe b'a kɔnɔ culture b'a kɔnɔ hali adamadenya bonya b'a kɔnɔ il y a toutes les raisons pour défendre le mariage mais an y'a ye mariage précoce avantage minnu b'a la n'i y'a ni diɲɛ taabolo da ɲɔgɔn na bi il est temps que an minnu ye parents ye an ka différence kɛ entre celui qui subit et celui qui agit anw de ye parents ye anw de bɛ décision ta a bɛ bin mun kan o de ye denw ye on a toujours dit ne tɛ sɔn ka n ka cɛmanin bɔ 9e année na k'a bila ko min na n'o ye furu ye n karilen don ka musomanin bila a la effectivement furu joona bɛ musomanin bali tiɲɛni na mais n'i y'a lajɛ furu ye tile 3 i ni cɛ bɛ ɲɔgɔn bolo toute la vie bi na gɛlɛya min bɛ yen n'i ye cɛw ka sɔrɔ lajɛ ani cɛw yɛrɛ maralen bɛ cogo min furu kɔnɔ ni mun ka sɔrɔ bɛɛ bɛnnen t'a ka somɔgɔw ma muso ka ɲɛni ani cɛ ka timinangoya ani muso yɛrɛ hakili mɔbaliya voilà entre autres choses an ye minnu da yira ɲɔgɔn na pour que an minnu ye faw ye an minnu ye leaderw ye nin débat nin n'a mɛnna yɔrɔ o yɔrɔ c'est pas en termes de conflit mɔgɔw kana mariage furu joona kɛ kɛlɛkɛko ye bɛɛ bɛ diinɛ dɔ la mais il est temps que société bɛ ka évoluer cogo min an ka fɛn dɔw ye ka denmisɛnninw ka intérêt dɔw protéger hali ni hakilila mɔnna ka se faamuyali kɛ ka se yɔrɔ dɔ ma o ye kalan de ye école tɛ kalan dɔrɔn ye o komi an m'an sinsin école kan n'o tɛ furu joona b'a to muso bangetɔ a bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ furu joona b'a to muso dɔw yɛrɛ u n'u cɛ u bɛ cɛ filɛ u rival de cɛ fadenama bɛ kɛ parce que o b'a sɔrɔ ale hakili ma cɛ ye k'a fɔ ko nin de bɛna laban ɲɔgɔn bolo hakili kɔni ye dɔrɔn sariya dɔ société kɔnɔ donna la donc an ka chance di denmisɛnninw ma sini société de an ka musomanin ye n'i ye furakɛ tile 2 in na u bɛ muso dɔw min ka communiquer kɛ radio la k'a cɛ y'a faga donc tout le monde a besoin d'être encadré an ka fanga di éducation ma an ka fanga di école ma. Kasimu Ture maire ka dangan sabanan don commune tura o kɔnɔna na u selen commune tura ale bondakun kan ni ɲɔgɔnnajɛrɛ in kɛnɛ kan a y'a ka nisɔndiya a y'a dangɛnɛmaya a nafa kosɔn. Ni baro in ye baro sɛbɛba ye parce que a bɛ hakili dayɛlɛn de kɛ parce que mɔgɔ caman bɛ bi denmisɛnninw ka furu joona a bɛ kɔlɔlɔ minnu las'a ma u t'a dɔn donc n'u ye débat in kɛ spécialistes bɛ yan nɔ a bɛna fɛn mun f'u ye denmisɛnnin ka furu joona a bɛna bana mun s'a ma parce que den n'i y'a furu joona n'u ye furu joona kɛ a bɛna den sɔrɔ joona denmisɛnnin mun ma s'a ma a bɛ kɔlɔlɔ min las'a ma i b'o dɔn n'i y'a furu denmisɛnnin fitinin i b'a ka maaya yɛrɛ i b'o ralentir furu joona n'i ye denmisɛnnin bila a la a ka kalanko a n'a ka diɲɛlatigɛ pour que k'a ka diɲɛlatigɛ taabolo fɛngɛ donc a b'olu fɛngɛ donc débat in kɔnɔna la o bɛɛ lajɛlen de bɛna fɛsɛfɛsɛ donc minnu sigilen don denmisɛnnin minnu sigilen don u bɛna olu ye k'a ye k'a fɔ a bɛna problème mun poser donc n'u bɔra nin na vraiment u bɛ se ka taa somɔgɔ sanba di u baramɔgɔw ma so kɔnɔ ani u yɛrɛ teri minnu n'olu ma temps sɔrɔ ka se yan nɔ donc vraiment u bɛ se ka ɲɛfɔli k'o ye a bɛ na ni kɔlɔlɔ mun ye. An b'aw hakili jigin k'a fɔ association des femmes pour les actions de développement FADEV a bangera kabini san 1998 a ka wulikajɔ kun ye musow ka bɔ n yɛrɛ la bɛ se ka kɛ cogo min na sɔrɔbolo jidili u ka baarabolow kɔnɔna na baara minnu bɛ tɔnɔ se u ma i n'a fɔ safunɛ dilan i n'a fɔ tigadɛgɛ dilan i n'a fɔ tigadɛgɛ ka o nɔnaw ka fɛn min ka dɔn k'a fɔ munintulu k'olu dilan o siratigɛw fɛ. UNTM o ka kulu kelen min bɛ Dakar Bamako ferroviaire kɔnɔna na a secrétaire général a ye ɲɛfɔli kɛ a bɛ kunnafoni di ko fɔ u ka ɲɔgɔnnajɛrɛ kɛnɛ kan n'u ko assemblée générale a y'a jira k'a fɔ ko tare ye nin ye ko fɛn min ye nɛgɛsira ye k'a bɛna kuraya a ye nin kumakan in fɔ ko bɛnkan dɔ kɛra u ni minisiriso ni ɲɔgɔn cɛ mun ɲɛsin bɛ sirako ani duguba wabɔli o lahalayaw ma dɛnɛndonya tɛmɛlen secrétaire général ka fɔ la Modibo Fofana a ko nɛgɛsira ko a baaraw olu bɛna dabɔ ka bɔ Korofina ka taa Diboli
k'a bɛna ɲɛnabɔ a mara bɛɛ bɛna to Société du patrimoine ferroviaire de bolo n'u ko ma ko SOPAFER. Mali ale bɛna miliyari 2 banyangu ale bɛna o bila o musaka ko de la mun bɛna kɛ ka o baara bolow ka olu waliya. Ko nɛgɛ baarakɛlaw k'u ka saraw bɛna d'u ma kalo o kalo ko minisiri ye o layidu ta u ye n'o ye minisiri li ye fo ka taa fɔ ko k'u danmɛr'u la tuma min. Sudankaw fɛ yen ka gouvernement kura o sigilen kɔ k'o bolo don cɛ la a ye waleya dɔw kɛ dɛ ka ɲɛsin marifatigi kuluw ma ni olu ka wulikajɔw kɛra sababu ye ka u ka duguba dɔw k'olu don galama la. Abdala Andok ale ye minisiri ɲɛma kura ye Sudankaw fɛ yen a ye ciden dɔw bila ka taa Juba Sudan du Sud o kɔnɔna na. Sigiya kuma o bɛ se ka waleya u ni marifatigi kuluw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na minnu b'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn na u bɛ se ka bolonɔ bila u bɛ se k'o saraw taama cogo min na bɛn ani kɛlɛɲɔgɔnya o bɛ se ka waleya cogo min na. Nin bɛ dan sigi bi la solo la min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ k'a lase a balimakɛ Seydou Sila Maraka Fama fɛ. Ibrahim Lam ale tun bɛ suya kɔlɛ la ni Ala ma ka jɔnya jɔna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɔgɔkun kunnafoni laban k'olu lase aw ma. N'a b'a fɛ ka segin ka Maraka Fama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net Maraka Fama ka journal Bambara ka kunnafoni jatara ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye. Min tora ne ye o tɛ k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn de k'a fɔ aw ye a k'an bɛɛ sini. Maraka Fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.